Juma janvier kalo kile kɔnɔntɔn san 2026 aw ni ce aw ni yatuma ayo bisimila ko kunnafoniya kɛnɛ kan foli ani tano wan kanu na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ko ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoni ba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ araba tɛmɛnen janvier kalo kile 7 san 2026 Gambi autorité maaw ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ ko bato dɔ yɛrɛ kɔni dafirila Jinak région yɛrɛ kɔnɔna min na ni tunkarakɛ caman yɛrɛ kɔni kun bɛ bato yɛrɛ kɔnɔna na u ka ministère de défense maaw ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna na a yiralen no k'a fɔ ko opération de sauvetage yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 112 yɛrɛ de ni kisi ni o maa 112 yɛrɛ kɔnɔna jamana caman ka jamana kɔnɔndenw yɛrɛ b'o la minnu bɛ tali kɛ Gambi jamana kɔnɔnden 54 Sénégalais 42 Guinée Conakry jamana kɔnɔnden 9 Malien 3 Ivoirien 2 fo ka taa se Sierra Leone jamana kɔnɔnden 1 yɛrɛ kɔnɔ ko ni maa 112 yɛrɛ kɔni ni sera ka kisi opération de sauvetage yɛrɛ senfɛ ko sera ka su 39 yɛrɛ fana sɔrɔ o su 39 yɛrɛ la min yɛrɛ Gambi jamana kɔnɔnden maa 24 ani Sénégal jamana kɔnɔnden 15 yɛrɛ fana de ko maa 112 min yɛrɛ ni kisira k'u taara ni olu yɛrɛ kɛnɛyaso la teliya la walasa ka taga furakɛli dɔw yɛrɛ kɔni kɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni minnu yɛrɛ jogina ani ka hakilinasigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ o maa ninnu yɛrɛ ye o kɔfɛ u ye dɛmɛ di yɛrɛ fana kɛ ni maa 112 ninnu yɛrɛ fana ma u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogo min yɛrɛ la Gambi ministère de défense maaw yɛrɛ ye foli belebele kɛ ni k'a ɲɛsin opération de sauvetage maa ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ani Espagnol fintigilaka dɔw yɛrɛ fana minnu fana ye dɛmɛdenw kɛ ni opération yɛrɛ senfɛ Gambi kunnafoniya dɔw y'a yira k'a fɔ ko tajimafɔ gɛlɛya de kun bɛ u ka dɛmɛli kɛ jɛkulu maaw yɛrɛ kɔnɔna ko de kɛra sababu ye ni olu yɛrɛ sumayara kosɛbɛ ni ka taa opération kɛ nin ko in yɛrɛ la min ye Gambi ministère de défense maaw yɛrɛ olu ye o kuma in nkalontigiya u y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni kun tɛ nin ko in ye wa k'u b'a ɲini u ka jamana kunnafonidiso bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'u ka kunnafoniya jɛlen yɛrɛ kɔni ɲini ka bɔ u ka jamana gouvernement yɛrɛ yɔrɔ sani ka taa kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni fɔ k'a sɔrɔ minnu yɛrɛ tɛ tiɲɛ araba tɛmɛnen janvier kalo kile 7 san 2026 Alassane Ouattara ni o ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ ye a ka gouvernement maa dɔw yɛrɛ ka baara jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka premier ministre ni a ka ministre dɔw yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko o ministre ninnu yɛrɛ ka gouvernement baaraw ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni mɛna jɔ ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'u bɛ se ka to u ka baara dɔw yɛrɛ kɔnɔna wagati kunkurun dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ko min yɛrɛ u ka jamana décision ba dɔw yɛrɛ kɔni k'u tɛ o décision ninnu yɛrɛ kɔni ta tuguni maa minnu yirala k'a fɔ ko olu ka baara yɛrɛ kɔni mɛna jɔ olu bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana premier ministre yɛrɛ de kan ni ale tɔgɔ de ye ko Robert Bergre Mambe ale ni a baarakɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni ko nin baara bila kun bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra élection dɔ yɛrɛ kɔni ne senfɛ hakilina jiginna décembre kalo tile 27 tɛmɛnen san 2025 élection législative dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔnɔna na min na maa caman yɛrɛ kɔni taara ni olu bɛna baara kɛ gouvernement yɛrɛ la o ko yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ ye Côte d'Ivoire jamana premier ministre yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni ma so ko yɛrɛ ma o la ale ni a jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛna baara yɛrɛ bila u ye u ka baara bila sɛbɛn yɛrɛ kɔni di u ka jamana ɲɛmaa ma min yɛrɛ fana Alassane Ouattara ale yɛrɛ fana sɔnna o ko in ma a y'u ka baara bila sɛbɛn yɛrɛ kɔni minɛ ni ka yira u la k'a fɔ ko nin ye u ka baara yɛrɛ kɔni dabilalen yɛrɛ de ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɔra Côte d'Ivoire présidence yɛrɛ de yɔrɔ min kalanna u ka secrétaire général yɛrɛ fɛ ni ale tɔgɔ de ye ko Masere Touré kɔni ko sani Côte d'Ivoire jamana autorité maaw yɛrɛ ka gouvernement kura dɔ yɛrɛ kɔni sugandi ni o de ka premier ministre dɔ yɛrɛ sugandi ani ministre wɛrɛ dɔw minnu y'u ka démission yɛrɛ kɔni bila ko min yɛrɛ ye Bergre Mambe ni ale ye Côte d'Ivoire jamana ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ni a jɛɲɔgɔn minnu yɛrɛ kɔni y'u ka démission sɛbɛn yɛrɛ kɔni bila u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni yɔrɔ k'olu bɛ continuer fɔlɔ ni ka baara kɛ u ka jamana gouvernement yɔrɔ dɔw yɛrɛ la wagati kunkurun dɔ yɛrɛ kɔnɔna na sani u ka gouvernement kura yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko nka k'o bɛna ta o ta k'u yɛrɛ kɔni sen tɛ don olu ka jamana décision ba dɔw yɛrɛ tali la min ye Alassane Ouattara ni olu ka jamana ɲɛmaa ye ale ye u ka premier ministre kɔrɔ ni a jɛɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen fo u ye baara min yɛrɛ kɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ waati tɛmɛnenw yɛrɛ la décret wɛrɛw yɛrɛ fana kɔnɔna na a yiralen don k'a fɔ ko
ministre dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛna jɔ ka sababu yɛrɛ kɛ u ka élection législative min yɛrɛ kɔni kɛra o ministre ninnu yɛrɛ fana kun taara u ka candidature yɛrɛ kɔni déposer ni ka yira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka kɛ député yɛrɛ o la Côte d'Ivoire constitution yɛrɛ kɔni a yamaruyalen yɛrɛ kɔni tɛ maa kelen yɛrɛ kɔni ka ni jɔyɔrɔ fila yɛrɛ kɔni kɛ ni o de ka kɛ ministre ka kɛ député o de la u bɛ jɔyɔrɔ kelen yɛrɛ kɔni bila o la ko min yɛrɛ ye ministre ninnu yɛrɛ kɔni k'u bɛna u ka ministre jɔyɔrɔw yɛrɛ kɔni bila ni ka kɛ député yɛrɛ de Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ko ministre minnu yɛrɛ sugandira ni ka u kɛ député ye olu kan ka taga u ka assemblée nationale la ni ka taa baaraw kɛ yen nɔ ko yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ni u ka parlement maaw yɛrɛ bɛ se ka u ka baara kɛ ka ɲɛ ani ka politique kuraw yɛrɛ fana sigi sen kan u ka jamana gouvernement baarakɛyɔrɔw la k'u ka jamana rentrée parlementaire yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ janvier kalo tile 19 natɛ san 2026 o don yɛrɛ la u bɛ élection dɔ yɛrɛ kɔni kɛ élection min yɛrɛ bɛ tali kɛ parlement ɲɛmaa sugandili yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye Côte d'Ivoire premier ministre kɔrɔ ye ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Robert Begré Mambe ko ale yɛrɛ kɔni bɔra Côte d'Ivoire jamana gouvernement baaraw yɛrɛ la ani a jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ ka sababu yɛrɛ kɛ u yɛrɛ ka démission dɔ yɛrɛ kɔni bilalen u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ yɔrɔ min yɛrɛ u ka jamana ɲɛmaa Alassane Ouattara ale yɛrɛ fana sɔnna u ka démission yɛrɛ kɔni ma ni ka yira u la k'a fɔ ko gouvernement kuraw yɛrɛ kɔni bɛna sigi u place la nka k'u kɔni bɛ to Côte d'Ivoire jamana gouvernement kɔnɔna na ni ka baara yɛrɛ kɔni kɛ wagati kuntagala suruni dɔ yɛrɛ kɔnɔna na sani u ka gouvernement kura dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan colonel Claude Pivi ni ale ye Guinée jamana sécurité présidentielle maaw ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ yɛrɛ de ye ni ale yɛrɛ fana kun ka surun kosɛbɛ u ka jamana farancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni ale tɔgɔ de ye ko Musa Dadis Camara ko o Claude Pivi yɛrɛ kɔni banna tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 6 san 2026 ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila Guinée jamana parquet général yɛrɛ de fɛ araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026 procureur général Fallou Doumbia ale y'a yira k'a fɔ ko Claude Pivi ka sisan yɛrɛ kɔni kun bɛ san 66 yɛrɛ de la ni a kun bɛ wele fana ko plan k'ale yɛrɛ kɔni banna Guinée jamana fintigilakaw ka kɛnɛyaso yɛrɛ de la ni a bilala ka taga o yɔrɔ yɛrɛ la teliya yɛrɛ la parquet y'a yira k'a fɔ ko a ka banni sababu yɛrɛ kɔni bɔra a ka bana dɔ yɛrɛ la ni o kun ye jabɛti sugu dɔ yɛrɛ kɔni ko yɛrɛ kɔni kun bɛ Claude Pivi yɛrɛ la ni o jabɛti yɛrɛ kɔni wulila ni k'a bila koma yɛrɛ la o la u ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a ta ni ka taga n'a ye teliya yɛrɛ la u ka jamana fintigilakaw ka kɛnɛyaso yɛrɛ la ko a ka banni yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɛ k'a dɔn fɛn min kɛra sababu ye ni ka Claude Pivi yɛrɛ kɔni faga nka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirara k'a fɔ ko a ka bana yɛrɛ de kɛra a sata ye Musa Dadis Camara ka bara droit yɛrɛ de ye ni ale yɛrɛ ye Guinée jamana mara san 1 kuntagalajan yɛrɛ kɔnɔna na sabula ye Guinée jamana marali yɛrɛ daminɛ san 2008 ka taa bila san 2009 yɛrɛ de la fɔlɔ la ko Guinée jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko Claude Pivi yɛrɛ kɔni kun bɛ jɔyɔrɔba yɛrɛ de la Guinée jamana fintigilakaw yɛrɛ yɔrɔ nka ko ale minɛli yɛrɛ kɔni sababu bɔra balawu dɔ yɛrɛ kɔni de la min yɛrɛ kɛra Guinée jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 2009 wagati septembre kalo tile 9 yɛrɛ la ko don kofɛlɛ yɛrɛ kɔni na u ka fanga sinamatɔ maa caman yɛrɛ kɔni bɔra ni ka taa u jɔ Guinée Conakry stade principal yɛrɛ la k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni tɛ sɔn ko min yɛrɛ ye u ka jamana farancɛ fanga ɲɛmɔgɔ in yɛrɛ kɔni ye ko o k'i sen don u ka san 2010 kalata baaraw yɛrɛ la sabula ko min yɛrɛ u ka farancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ ko ni ale yɛrɛ kɔni sen donna o la k'u bɛna o yɛrɛ de kɔni sugandi ni k'a kɛ u ka jamana ɲɛmaa ye wala k'olu yɛrɛ ma sɔn o ko in ma maa min yɛrɛ bɔra ni ka taa o manifestation yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ Claude Pivi ni a jɛɲɔgɔn tɔw yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ de kɔni kun ye fangatigiw yɛrɛ o wagati yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ kɔni walejugu yɛrɛ kɔni ta ni k'a ɲɛsin o manifestation maa ninnu yɛrɛ kɔni ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka maa 156 bɔnɛ o ni na ka maa caman yɛrɛ fana jogi maa dɔw yɛrɛ fana tununa wa u ye walejugu yɛrɛ fana caman ta ni ka musolakaw yɛrɛ fana sɛgɛrɛ o ni enquêteurs y'a yira k'a fɔ ko nin wale in yɛrɛ juguyara kosɛbɛ wa fana ko sariya sɔsɔ yɛrɛ don sabula k'a bɛ ka adamadenw ka sariya yɛrɛ de sɔsɔ san 10 u ka nin walejugu yɛrɛ kɔfɛ u ye procès yɛrɛ daminɛ san 2022 wagati yɛrɛ la ni o procès yɛrɛ fana banna san 2024 juillet kalo yɛrɛ la ni maa ninnu yɛrɛ ka nin walejugu ko yɛrɛ la o procès ninnu baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ min ye Claude Pivi ye ale jalakira a si kaso yɛrɛ de la nka ko a bɛ san 25 yɛrɛ kɔni kɛ kaso la fɔlɔ kɔfɛ a bɛ sɔrɔ k'a ɲini u ka jamana kiritigɛla maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka dɔ yɛrɛ kɔni bɔ ale ka peine yɛrɛ la i n'a fɔ Claude Pivi yɛrɛ b'a kalama ko ale kan ka si kaso yɛrɛ de kɛ Guinée Conakry jamana kaso yɛrɛ kɔnɔna o la novembre kalo tile 4 san 2023
ko Claude PV bolila ka bɔ Guinée Conakry kaso yɛrɛ kɔnɔna maa caman yɛrɛ fana bolila minnu yɛrɛ fana kun jarakilen don o ko in yɛrɛ la i n'a fɔ Musa Dadis Camara ni ale yɛrɛ de ka baradura kun ye Claude PV yɛrɛ ye ko Claude PV bolila ka taga i dogo jamana dɔ yɛrɛ kɔnɔna na a ye san kelen yɛrɛ de kɛ o jamana kɔnɔna na o kɔfɛ u y'a minɛ Libéria ni k'a bila ka taga Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na septembre kalo tile 17 san 2024 wagati walasa a ka taga ka kaso tɔ yɛrɛ continuer o la ko k'a bɛna a segin ka na Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u seginna ka taga bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na ni kaso yɛrɛ bɛ wele ko Koya ni o yɔrɔ yɛrɛ ka surun kosɛbɛ Guinée Conakry jamana faaba yɛrɛ la u ka autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko kuma caman yɛrɛ kɔni ko kɛnɛya baarakɛlaw kun bɛ taga ni ka taa Claude PV yɛrɛ ka kɛnɛya ko yɛrɛ lajɛ ni a ka kɛnɛya ko bɛ lahalaya min yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jabɛti ani tension ko fo ka taa se bana wɛrɛw yɛrɛ fana ma ko Claude PV kun lakodɔnlen don ni a ka wale jugu ni a ka farinya yɛrɛ o yɛrɛ de la maa caman yɛrɛ kɔni kun b'a wele ko Copla Guinée jamana yɛrɛ kɔnɔna na maa caman kun y'a yira k'a fɔ ko Claude PV ka baara yɛrɛ de ye satanique baara ninnu yɛrɛ ye sabula k'a bɛ wale jugu min yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma n'a ka farinya kojugu yɛrɛ kɔni ko maaw kun bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ k'a bɛ ban wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ Guinée Conakry autorité maaw bɛ ka continuer ni ka procès yɛrɛ kɛ maa dɔw ka ko la minnu yɛrɛ fana sen kun bɛ san 2019 septembre kalo tile 28 balawu jugu yɛrɛ la min kɛra Guinée Conakry jamana kɔnɔ k'u ka procès fankelen yɛrɛ fana sinsinnen yɛrɛ de kɔni kun bɛ maa dɔw yɛrɛ ka minnu yɛrɛ kɔni jalakira ko kura k'olu yɛrɛ fana sen kun bɛ nin balawu jugu yɛrɛ la k'u ka procès fankelen yɛrɛ fana dayɛlɛla décembre kalo tɛmɛnen san 2025 ni o procès yɛrɛ fana kun bɛ tali kɛ maa kura dɔw yɛrɛ ka minnu yɛrɛ fana jalakira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana sen kun bɛ u ka san 2029 septembre kalo tile 28 balawu jugu yɛrɛ la k'ali n'a sɔrɔ maa dɔw bolila ka bɔ nin ko yɛrɛ la ani dɔw yɛrɛ fana banna min yɛrɛ u ka jamana association de victimes maaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u ka continuer ni ka procès yɛrɛ kɔni kɛ nin ko in yɛrɛ o fana k'u ka kiiriw tigɛ ka ɲɛ jɛlenya kɔnɔna na wa k'a bɛɛ lajɛlen fana ka kɛ sariya yɛrɛ de kɔnɔna na araba tɛmɛnen janvier kalo tile 7 san 2026 États-Unis ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko olu ye bateau dɔ yɛrɛ minɛ Atlantique Nord yɛrɛ sanfɛ ni bateau yɛrɛ kɔnɔna na ni pétrole caman yɛrɛ kun b'a kɔnɔ wa bateau yɛrɛ sanfɛla la min yɛrɛ ye Russie drapeau ye ko yɛrɛ de kun b'a kan États-Unis ye ni bateau yɛrɛ minɛ kun dɔ yɛrɛ sabula ni États-Unis yɛrɛ ye ɲininka k'ale yɛrɛ kɔni bolo ko ni bateau yɛrɛ bɛ ka Venezuela jamana yɛrɛ de dɛmɛ a ka se k'a ka pétrole yɛrɛ fana feere k'a sɔrɔ États-Unis yɛrɛ dun ye dankari u ka pétrole yɛrɛ feereli la ka sababu yɛrɛ kɛ sanction min yɛrɛ dalen bɛ Venezuela jamana kan ko États-Unis fintigilakaw ye bateau yɛrɛ kɔni jateminɛ kuma jan ni ka tugu bateau yɛrɛ kɔ o kɔfɛ u ka sɔrɔ ka bateau yɛrɛ minɛ u ka o laseli yɛrɛ kɔni kɔfɛ États-Unis tila tun ka laseli wɛrɛ yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'u ye bateau yɛrɛ fana minɛ Caraïbes kɔgɔji yɛrɛ sanfɛ ni o bateau yɛrɛ fana kɔnɔna na pétrole ni gaz yɛrɛ de kɔni kun b'a kɔnɔ nka ko bateau yɛrɛ sanfɛla la ko drapeau yɛrɛ kɔni kun t'a kan min b'a yira k'a fɔ ko jamana dɔ yɛrɛ de ka bateau don k'u ye o bateau yɛrɛ fana escorter ni ka taa n'a u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka bateau yɛrɛ fana sanctionner ko États-Unis ka nin laseli belebele yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min na min na a y'a yira k'a fɔ k'a ye bateau dɔ yɛrɛ minɛ Atlantique Nord océan fan yɛrɛ la ko États-Unis bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ wagati min na k'a yira k'a fɔ ko a ye bateau dɔ yɛrɛ minɛ Atlantique Nord océan fan yɛrɛ la k'o bɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔni na k'o y'a sɔrɔ Russie kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko Russie fintigilaka dɔw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɛlɛ kɛ ji yɛrɛ kan k'olu yɛrɛ fana bilala ka taga teliya la ni ka taga bateau yɛrɛ fana escorter sabula Russie kun bɛ fɛ ka o bateau yɛrɛ lakana yɛrɛ de cogo min yɛrɛ la a bɛ se ka tɛmɛ k'a sɔrɔ États-Unis yɛrɛ kɔni ma se k'a tɛgɛ yɛrɛ da o bateau yɛrɛ kan u ka ministère de la justice ani u ka ministère de la sécurité intérieure olu farala ɲɔgɔn kan de ni ka fara ministère de la guerre yɛrɛ kan ni ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'u ye B1 dɔ yɛrɛ fana minɛ sabula ko o B1 yɛrɛ kɔni kun bɛ ka États-Unis ka sanction min yɛrɛ kɔni kun b'u kan ni ka o sanction yɛrɛ de ye violer sabula États-Unis yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tɛ yamaruya yɛrɛ di maa fosi yɛrɛ de kɔni ma k'u ka Venezuela yɛrɛ dɛmɛ a ka pétrole ni a ka gaziw feereli yɛrɛ la k'ale b'a yira k'a fɔ ko o ko in yɛrɛ ye sariya sɔsɔ yɛrɛ de navire B1 yɛrɛ ye bateau ye min yɛrɛ kɔni kun saisira États-Unis yɛrɛ fɛ wa u ye sanction yɛrɛ fana da kan kabini san 2024 wagati yɛrɛ États-Unis ye sanction yɛrɛ ta ni k'a da bateau B1 yɛrɛ kɔni ka sabula États-Unis y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bolo min yɛrɛ ye bateau B1 yɛrɛ
kani Iran ani Hezbollah ni o ye Libanais ka jɛkulu dɔw yɛrɛ de ni États-Unis yɛrɛ kɔni bɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jalaki k'a fɔ k'u bɔnmacogoyalen maaw yɛrɛ de don ko fɔlɔ la bato yɛrɛ tun bɛ wele ko Bella 1 ko nka k'u y'a tɔgɔ yɛrɛ yɛlɛma ni ka a kɛ Marinera ye o la ko ni a bɛ ka boli jiw yɛrɛ kɔni sanfɛ u bɛ Irisi ka drapeau yɛrɛ de k'a kan k'a kɛ i n'a fɔ Irisi yɛrɛ de t'a dɔn ko don min yɛrɛ la u ye bato yɛrɛ kɔni minɛ ni o ye arabadon yɛrɛ k'a sɔgɔmadafɛla yɛrɛ fɛ ko bato in tun bɛ Islande kɛrɛfɛla yɛrɛ de la o kɔfɛ a ka sɔrɔ ka na Atlantique yɔrɔ yɛrɛ la ni olu ka finitigilakaw ka sɔrɔ ka tugu a kɔ ni k'a minɛ ko kabini décembre kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 ko olu ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni tun bɛ ka tugu bato yɛrɛ kɔni k'a jateminɛ kosɛbɛ ko wagati yɛrɛ kɔni na k'a tun bɛ k'i kunda ka taga Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔna na o wagati yɛrɛ fana la pétrole fosi tun tɛ bato yɛrɛ kɔnɔna na décembre kalo laban yɛrɛ la États-Unis yɛrɛ kɔni kun ye dankari blocus maritime dɔw yɛrɛ la Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o de ka maa dɔw yɛrɛ kɔni bali kɛrɛnkɛrɛnnenya la pétrole feerela dɔ olu ka na Venezuela jamana kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ pétrole yɛrɛ ta ni ka taga feere ko États-Unis ye o laseli yɛrɛ kɛ sani a ka Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro yɛrɛ minɛ ka bɔ a ka jamana kɔnɔ an b'aw ladɔnnenya k'a fɔ ko sani États-Unis ka nin bato yɛrɛ kɔni minɛ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la a kun ye bato 2 yɛrɛ fana minɛ min na États-Unis yɛrɛ kɔni kun bolo ko bato yɛrɛ kɔnɔna na pétrole min b'a kɔnɔ ko ye Venezuela jamana yɛrɛ de tɛ o la k'a bɛ ka taga Venezuela jamana pétrole yɛrɛ de feere o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye i ni États-Unis jamana autorité kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ jidaw yɛrɛ la olu ye o bato yɛrɛ kɔni minɛ États-Unis bɛ ka nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko ale ka intérêt yɛrɛ de bɛ Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye a ka pétrole ko yɛrɛ ye États-Unis y'a yira k'a fɔ k'u ye bato min yɛrɛ minɛ araba tɛmɛnen ko o bato yɛrɛ kɔni bɛ k'i dogo yɛrɛ de ka taa pétrole yɛrɛ ta Venezuela jamana kɔnɔna ni ka taga feere k'ale yɛrɛ kɔni bolo k'u ye nin pétrole bɛɛ lajɛlen kɔni ta k'a fɔ k'u bɛ taga feere Russie walima Iran k'a sɔrɔ ko ale ka sanction yɛrɛ bɛ Venezuela jamana kan min ye Russie ale y'a yira k'a fɔ ko a jɔrɔlenba yɛrɛ de bɛ ni bato ko in yɛrɛ kɔnɔna sabula k'ale yɛrɛ t'a dɔn ko min yɛrɛ la min ye États-Unis ani OTAN k'olu bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ ni bato ko in yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko bato in yɛrɛ kɔnɔna na ko pétrole min yɛrɛ kɔni b'a la ko pétrole jɛlenw yɛrɛ don wa fana sonyɛnen yɛrɛ kɔni tɛ o la k'ale t'a dɔn ko min yɛrɛ la États-Unis yɛrɛ bɛ ka a cɛsiri kosɛbɛ o bato ko in yɛrɛ la ko bato 2 yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu fana kun sanctionnera États-Unis yɛrɛ fana fɛ nka sisan olu yɛrɛ fana y'u ka bato yɛrɛ drapeau yɛlɛma ni k'a kɛ Russie yɛrɛ ta ye walasa États-Unis yɛrɛ kɔni kana dɔn k'a fɔ ko a ye sanction da bato min yɛrɛ kɔni kan ko o bato yɛrɛ de bɛ ka boli ji sanfɛ hali sisan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ye laseli belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko ale ye bato dɔ yɛrɛ minɛ kɔgɔji yɛrɛ sanfɛ bato yɛrɛ sanfɛ ni Russie drapeau yɛrɛ de b'a la nka ko ale yɛrɛ b'a dɔn ko Russie yɛrɛ kɔni ta tɛ bato in sabula ko bato yɛrɛ kɔni ye Bella 1 yɛrɛ de ko nka k'u y'a yɛlɛma yɛrɛ de ka a drapeau yɛrɛ kɛ Russie ta ye walasa a bɛ se ka bɔ ni pétrole yɛrɛ ye Venezuela jamana kɔnɔna na ka taga feere Iran ani Russie yɛrɛ kɔni ma wa ko bato caman yɛrɛ fana donna o système yɛrɛ kɔnɔna na ni ka u ka bato drapeau yɛrɛ kɔni yɛlɛma ko nka k'ale b'a seko n'a dɔnko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ ni ka bɔ o tiɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kalama ni ne bɛ danse an ka bi kunnafoniya kɛnɛw kan an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma